Foli bɛ aw ye f'aw sigiyɔrɔ la, aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, aw bɛɛ lajɛlen foli nɔgɔ ka wagatiw cogoya kan. A y'aw bisimila bi Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la bi tarata septembre kalo tile 30 san 2025, Niger jamana ɲɛmaa général Abderrahmane Tiani ale kɔni ye sennabɔli kɛ ka na anw ka jamana kɔnɔna la ba Maliba, min na a jigila aéroport international Modibo Keita o kɔnɔna na, fɛn min ye avion militaire dɔ o yɛrɛ la. Kuma min na a jiginna, an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale kɔni bɔra ka taga a kunbɛn. Min yɛrɛ la, Niger jamana ɲɛmaa Abderrahmane Tiani ka nin sennabɔli kɔni bɛ don bonya hukumu kɔnɔna la, min yɛrɛ fɛnɛ na ka se ka fɛn min AES jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali, Niger bolodiɲɔgɔnmaw sinsin ani ka se ka u ka laɲinibaw ka olu sabatiya cogoya min na, min yɛrɛ kɔni bɛ taa AES jamanaw ka ɲɛtaga sira fɛ. Kabini kununko tɛnɛ septembre kalo tile 29 san 2025, AES jamana Mali, Burkina Faso, Niger o directeur généraux des douanes olu bɛ lasigiba la an ka jamana kɔnɔna la, min yɛrɛ kɔni bɛ don ka réunion ta ko naaninan o hukumu kɔnɔna la. Sigi yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye, fɛn min ka dɔn ka fɔ AES jamana douane maaw ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna la, min yɛrɛ la AES jamana Mali, Burkina Faso, Niger u bɛ fɛ k'u ka système informatique douanier ka olu yɛrɛ kɔni olu kala ɲɔgɔn na, ni o ye interconnexion ye, min yɛrɛ fana u bɛ fɛ k'a kɛ ni Togo jamana yɛrɛ o kɔni ye. O kama fɛn min ka dɔn k'a fɔ Confédération des États du Sahel Mali, Burkina Faso, Niger olu kɔni bɛ ka baaraw kɔni sinsin nin wagati na Bamakɔ faba kɔnɔna la, min yɛrɛ la a baarabaw yɛrɛ bilalen don ka octobre kalo tile 2 nata makɔnɔ san 2025. Kununko tɛnɛ octobre kalo tile 29, an ka jamana minisiri ɲɛmakɔrɔ Musa Mara ale tun bɛ an ka jamana sariyatigi olu ɲɛma, min na a ɲangilen don waleyaba dɔw la ni o bɛ tali kɛ ka jamanadenw yɛrɛ kɔni ɲɛrɔ k'i ka kɛ fanga kan, min yɛrɛ la fana ko a yirala k'a fɔ a kɔni i yɛrɛ kɛ fanga sina ye fana ka sanga ni o koɲɛw ye. Kabini octobre utukalo tile fɔlɔ wagatiw la, ale kɔni donna fɛn min ka dɔn k'a fɔ bɛrɛ la, nka min na a ka kiiri koɲɛw kɛra kununko, min na parquet a laɲini kɛ ko a ka kalo 24 yɛrɛ kɔni kɛ kaso o kɔnɔna la. Wa fɛn min ka dɔn k'a fɔ jaabi yɛrɛ kɔni bɔliw bilala ka octobre kalo tile 27 nata makɔnɔ. An ka jamana finitigilakaw ka kunnafoniya olu kɔnɔna la, kununko septembre kalo tile 29, an ka jamana état major général des armées a bɔra ka communiqué tigɛ ka sanga ni an ka finitigilakaw ka lahalaya. Communiqué min kɔnɔna la, a y'a yira k'a fɔ karidon septembre kalo tile 28 su, an ka finitigilakaw ka wulikajɔ sera ka to u ye dankari kɛ banbagaci wale tigilamɔgɔw bolominɛ dɔw kɔnɔna Tombouctou marabolo o kɔnɔna la, min yɛrɛ kɛra ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ an'u ka baara ɲɛdɔn cogo ɲuman o ye. An b'a fɔ Ala k'an ka finitigilakaw fanga se. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la hali bi, an bɛ taa Niger ka olu fɛ yen nɔ. Tiɲɛ don, sini araba octobre kalo tile fɔlɔ, o bɛna kɛ kalanwuli ye an ka jamana ba Maliba kɔnɔna la. Wagati kelen min na Niger jamana fana tun kan ka kalan daminɛ sini octobre kalo tile fɔlɔ, nka jamana ɲɛmaaw kɔni ye o bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni dɔgɔkun 2 ye k'a bila octobre kalo tile 15 nata la. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka kalanta koɲɛw ka olu labɛn ka ɲa walasa kalan bɛ se ka kɛ condition ɲuman olu kɔnɔna la cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la, an bɛ taa Cameroun kaw olu fɛ yen nɔ. Cameroun jamana den Emmanuel Lebu ni wagati in na ale kɔni kirila, min na ɲangira k'a bɛna san 104 kɛ kaso la. A ɲangira waleya min na, o yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko san 10 kɔnɔna la Cameroun jamana kɔnɔna la, fɛn min Emmanuel Lebu ale kɔni tun bɛ maa 2000 maa 100 ani maa 30 de kɔni ka kalo sara olu ta san 10 kɔnɔna la. A ye o de kɛ o la, wari min yɛrɛ kɔni tun bɛ taa i jɔ sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 80 na kalo kalo, a tun b'o wari hakɛ de kɔni jigin a yɛrɛ jufa o kɔnɔna la, ka d'a kan a ye maa hakɛ minnu yira ko olu kɔni ka sara tun bɛ ka jigin ka na a ka kɔnti kɔnɔna la, olu maaw yɛrɛ kɔni tun tɛ yen nɔ. A bɛ se k'a fɔ o ye mɔgɔ fictifw de kɔni ye, min na sɛgɛsɛgɛliw kɔni ye a yira k'a fɔ a ye nin waleya kuntan in kɛ san 10 kɔnɔna la. Kalo kalo sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 80 de tun bɛ jigin a kelen ka kɔnti kɔnɔna la, min na a kirila ka a ɲangi, a bɛna san 104 kɛ kaso la. Ka kunnafoniyaw datugu, an bɛ taa kɔkan kibaru la bi septembre kalo tile 30 san 2025, denmisɛnnin fitinin dɔ ye diɲɛ to a wolofa o tigɛ kɔnɔ Palestine jamana o kɔnɔna la. Mohamed El Doura min yɛrɛ kɔni Palestine jamana den ye, denmisɛnnin fitinin don ka sanga ni bi sɔgɔmada wagati olu kɔni ye, wagati min na Israël jamana finitigilakaw kɔni bɛ ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ mugujugu ci Palestine jamana o kɔnɔna la. O y'a sɔrɔ nin denmisɛnnin fitinin yɛrɛ kɔni bi a wolofa o kɛrɛfɛ ka sanga ni ka dɔn k'a fɔ jatigɛ wale o kɛli ye, u kɔni ye nin den fitinin bɔnɛ a ni la jatala France 2 ale ka jatala dɔ kɔni fɛ ka a cari diɲɛ mɔgɔ ɲɛna. Mali Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw, ne bɛ dansigi aw ka bi bamanankan kunnafoniyaw la. An b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.